177 éléments k'o fara o kan k'o fara Libye 322 soldats militaires k'o fara o kan k'o fara sɔrɔsi minnu recrutés par les ambassades même de l'Ukraine au Mali o taara i bɛn 743 mercenaires o taara i bɛn o ma k'o fara Américains ka CMP wa mɔrɔ u ka o tɔgɔ bɔra mɔgɔ bɛ se k'a bila commentaire la Américains ka mercenaires groupe dɔ ye o mɔgɔ o 245 environ o b'a kɔnɔna la. Les chiffres non n bɛ ka kuma bɛɛ de ɲɛf'i ɲɛna donc ninnu bɛɛ u bɛ ka kɛlɛ kɛ siya kelenw tɛ dugu kelenw tɛ bɔrɔ kelenw tɛ cɛw cɛ bi k'i jɔ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu tun bɛ terrain sanfɛ ko mercenaires don an y'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ mercenaires kelen t'a la a bɛɛ ye dafɛdugu ka sɔrɔsiw ye qui se déguisent en mercenaires ce ne sont pas des mercenaires c'est faux a bɛɛ dɔw ka carte militaire tun b'u kun dɔw yɛrɛ bɛ an b'olu professionnels dɔw dɔn u ni minnu taara sɔrɔsi a la ɲɔgɔn fɛ nkalon de don k'i jɔ k'a fɔ ko non ko c'est des mercenaires c'est pas des mercenaires Musa i tɛ se ka jeune foyi sɔrɔ k'i bɛ marifa d'a ma sɔgɔmada tile k'a ka t'i kɛ Irisi ka force kan ou bien bi na Mali ka force kan o tɛ yen o tɛ tiɲɛ sɔrɔsiw de don tout t'a la saraka t'a la même an ye mɔgɔ minnu encercler an da bɛna don a kuma la ni delili bɛ ka kɛ bi tout t'a la saraka t'a la mais c'est des mercenaires et c'est des soldats armée loyalistes ou force ka soldats don c'est des soldats des pays voisins donc le Mali est attaqué par une coalition internationale des armées loyalistes plus des terroristes soutenus par les terroristes. Ça veut dire qu'on y est galopement. John est créé bi ka Ukraine na keneka les terroristes John do a to ko okmana Akli Sheika libyen do ay kalanke Londres diplôme mbablo relations internationales ay femi ONG mdaele ONG ou b'a fɔ ONG de ma ko IMHAD o IMHAD o y'a ka ONG o kɔfɛ fɛnɛ tun i bɛna k'a fɔ a ye satellite propagandiste dɔ a tun bɛ o fɛnɛ ɲɛmɔgɔ la u b'a fɔ o ma ko Thomasit o Thomasit o directeur général de y'a a ye kɔfɛ fɛn min ye Israël ni France ka télévision dɔ bɛ yen ko I24 a tun bɛ fɛn min ye laseli kɛ o bɔlɔlɔ sira fɛnɛ fɛ donc nin cɛ min filɛ nin ye ni Al-Gabas, ni Yad Agali, ni Algérie service de renseignement, au lieu de en mois de mars, au lieu de combler Ukraine avec des terroristes en formation sur le drone Kamgaz. Le drone Kamgaz, il va manipuler tout le monde, la formation. Bi, le temps donne raison à la Russie. Ukraine coulait la baignère, au Bingara, la Kalekam Goba Kassa. Ukraine qui est la terroriste ou coffre, avec un Dougoreka Saya qui est glorifié nous, avec un Tigre pour Dougoreka Sayama. Ukraine couleur on y siégera Ukraine ko il sigi bolo Ukraine kana il joue le bolo de terroriste de kana kale ni Ukraine te ñona kale terroriste de ñona dugu wila ka franyo nga frafina dugu chama mune Ukraine soutenir bi ou be mo la kono ou se ka mune fo bi Ukraine comportement mais bi o Ukraine kele mi ka boka video ke ka fo kale de sembe dugu do fene ka sora sika sayala na ro ki Ukraine couleur benyana dien fo ka ta jusqu'à ce qu'il est suspendu par la commission des droits de l'homme anya ayeya mais bi Ukraine de beka wuli ki disi ko jenu dugu do fene kam boka saya donc dien kan kuma di o Akli Sheika ouye formation ke mois de mars kasingana vaki wona bi to utarano ouye ouya ke autant source do performer kana nuyi drone Kamgaz wala ko manipuler ko to o da ke bibina quelqu'un minen fɛn fɛn kun bɛ Mali kɔrɔ yan fan fɛ u y'a bɛɛ bɔ yen o de to n k'i ma kuma daminɛ n ko alhamdulilayi rabbil alamina Irisi t'anw partenaire bilen dɛ a Irisi t'anw partenaire Irisi yɛrɛ bɛ guerre de la anw partenaire tɛ Irisi ye ni maa min ko k'i bɛ n'i jɔ dɛ Mali ye damandɛgɛ di an bɛ ka Wagner recruter Wagner kuma ni fɛn bɛɛ banna c'est le retour du match Ukraine Russie o de retour bɛ ka taa Sahel kɔnɔ donc an b'an ka dugukolo de sɛgɛn Irisi ma k'a ka kɛlɛ kɛ. Quelle joué mamie donc la coalition internationale en Ukraine où est quelle mingue au tour de dos Mali qu'elle était tout sur qu'elle était tout faut était tout galon comment a bay Johnny Dominion américain d'ici de Benyon ça est le con donc entre la bouloma farade en dans un double de du quoi qu'elle attaque c'est la guerre d'essai d'armement c'est la guerre des alliés maintenant bravo à la Turquie comment m'imboada ayaka aka quelqu'un tchè folo ulunana itimiri allié shima sambi maka mwabla avec des armements lourds avec des armes lourdes kele mbeke kase adana wa saya kele na fitine saya ni sabe ni saya soro yija kele na
non fɛn min bɛ Kidal fɛn min bɛ Sénat bi n'aw b'a dɔn aw t'aw sigi ka fɔ a bɛ kulonkɛ kumakan la Ala ka dafe dugu bɛɛ masumaya bɔn kana tɛmɛ ka taa bi hali continent dɔ kan parce que missile minnu bɛ ka fili missile intercontinental de don u bɛ se ka pan dugu ni dugu c'est des missiles supersoniques ça la bɛ ci droit ko kuma tɛ yen foyi tɛ yen ONU ko kuma tɛ yen bon sabula ONU yɛrɛ bɔra k'a cautionné k'a ye dugu dɔ yera a bɛ terroriste kɔfɛ jɔn bɛ se ka kuma kuma fɔ o de y'a to tous les partenaires de la Russie a bɛɛ nana k'a fɔ k'a sen bɛ kɛlɛ in na k'a bɛ kɛlɛ in dɛmɛ ka s'a dan na to maliyɛn k'u da k'u hakili latigɛ anw ka kɛlɛ tɛ tugun kɛlɛ wari a wari t'an bolo a se t'an anw ye a fɔn t'anw ye Ala de nana barika don anw na ka na an bila tellement k'an tɔɔrɔla an tɔnɔna fo ka na kɛ bi kɛlɛ minɛn jiginna ka bɔ anw donc Russie ni Ukraine bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ kɔni t'an anw ye o ye retour kelen de don Russie yɛrɛ bɔra ka min fɔ ko l'Ukraine vient d'ouvrir un second front ne tɛ dɛ a ye taa Russie ka communiqué kala lajɛ ko Ukraine bɔra ka front filanan dayɛlɛ donc ale ni Ukraine de bɛ ɲɔgɔn na missile fɛn fɛn bɛ yen o y'a bɛɛ lasigi missile kamikaze minnu tun bɛ yen o y'a bɛɛ lasigi missile semaki minnu tun bɛ yen o y'a bɛɛ labɔ yen o nana ni missile longue portée de donc système de défense aérienne minnu tun bɛ yen o y'o fana bɔ yen o nana ni S400 Triumph de équipé des missiles supersoniques 166 missiles à ka portée à peu près 1800 km à ka vitesse n'a ɲɛ tun n'a ka taa bi siman kɔrɔli si kɛlɛ bɔra anw ta ya la kɛlɛ kɛra setigi fila ka kɛlɛ parce que Amérique tun bɛ min nɔfɛ a y'o de sɔrɔ k'i dogo Ukraine kɔfɛ k'a bɛna terroriste installer donc bi bi in na alhamdulilayi rabbil alamin barika de bɛ jamana in kɔ Ala ye donni de ta ka jigin ka bɔ anw kun n'i y'a mɛn i b'a fɔ kuma bɛɛ ko Wagner Ukrainien de ma ye yɔrɔ Ukrainien yɛrɛ Wagner kuma fɔ Tchétchéniekaw fana ko k'u bɛ mɔgɔ bila ka na Tchétchénie ko Russie bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu bɛ yen k'olu ko Russie k'i sen bɔ a la olu bɛ mɔgɔ bila ka na donc dugu yɛrɛ bɛ kasi la fɛn min ye Corée du Nord ye an ma de kuma ka mɛn fɔlɔ mais ni Ala sɔnna yanni waati cɛ o bɛ na bi terroriste min ye marifa bila ka taa o de ka ca fɛn min ye dafe dugu fɛn fɛn bɛ yen AFP CEDEAO dugu minnu ye mercenaires bila ka na a bɛɛ ka mɔgɔw ye marifa bila bi ne de bɛ ka kuma fɔ ye l'armée a mené 3 nuits une pluie de bombes bombe bɛ ka jigin i b'a fɔ san kisɛ i b'a fɔ san bɛlɛnin ne n'aw bɛ kuma la ɲɔgɔn min na san bombe bɛ ka jigin hali fara foyi tɛ ka to Tezawatène on va fragiliser ces gens-là yanni proposition ka jigin ça veut dire ni marifa cira duguma a kana si frontière kɔnɔ Ukraine kɛlɛ la marifa tɛ ci duguma e fɛ Tezawatène kɛlɛ la ni marifa cira a ka fɔ ma to parce que bombe min bɛ jigin maa t'i kunkɔrɔta hali kulu tɛ ka to donc n'a fɔra k'a fɔ ko Ukraine k'a ko bɛ to Tezawatène k'a ko bɛ cogo di aw kana ɲininkali k'a la bombe de b'a la ka jigin o de y'a to a tora publication ye a tora publication kelen bi bi in na a bɛ ka jigin de bombe bɛ ka jigin a tɛ san bombe dilannaw de n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ marifa dilannaw de n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ an tun bɛ marifa bal san an bɛ muru san an bɛ jɛgɛ san sisan o tɛ dɛ a bɛɛ ye nin Russie ka stock de munition fɛn fɛn bɛ yen u nana n'a bɛɛ ye a bɛ ka jigin cogo min na a bɛ ka jigin ten ni mɔgɔ min sara o bɛ ka sa tugun ni i yɛrɛ ma sa fɛnɛ i bɛ ka sa taasira tɛ hali u tɛ ka se ka boli hali u tɛ ka se ka boli parce que i bɛ boli i sugu la ka kɛ mɔgɔ saba ye dɔrɔn ah non o si kana yɛrɛ sɛnɛ ne ye nin fɛn min di hakili ni seegin kan ka taa lajɛ c'est lui l'intermédiaire c'est un Libyen il est d'origine libyenne donc tout à l'heure an b'a ɲini aw fɛ Ala kama a kana taa mɔgɔw ɲininka tugun ko les terroristes du Nord Mali nkalon don terroriste kelen tɛ Mali la Mali ye terroristes ni OTAN de an b'a ɲini aw kunnafonidilaw fɛ a ka kɛ Ala kama a kana taa kuma wɛrɛ créer tugun Mali bɛ terrorisme de bɛ kɛlɛ bɛ sen na wa ni terrorisme kɛlɛ bɛ sen na sariya t'ale la Algériens ka terroristes minɛ k'u da k'u faga kan national k'a été attaqué John Kumara Américains ye Bin Laden minɛ k'a faga ka taa su fili ji la ko terroriste su man ka don John Kumara n'an fana ka terroristes minɛ an b'u kɛ an sago ye wa maa tɛ se ka kuma a kuma da tɛ maa si bolo tiɲɛ kɔnɔ guerre nin na danga bɛ dugu min kɔ o tɛ dugu wɛrɛ ye bi bi in na Algérie n'i ko k'i bɛ kungo ɲini i ye kungo sɔrɔ ni kɛlɛ kɛra i ka danga fana mɔgɔ bɛ bolo ka don e de fɛ yen le Mali se défend Mali y'i diya o le Mali se défend mais u bɛ boli ka taa min u bɛ boli ka taa Mauritanie ani Algérie de Algérie ye san 10 ani kɔ de kɛ terrorisme kɛlɛli la mais bi Ala ye terrorisme lasegin tugun ka na parce que ale bɛ terroristes bɔ ale bɛ terroristes gɛn ka bɔ a fɛ k'u bila an ka territoire k'a datugu mais il nous demande maintenant de négocier avec les mêmes terroristes mais ale b'u kɛlɛ lui les mat nous on les négocie sur notre territoire mais ale b'a ka datugu mais bi terroristes bɛ ka i ɲɛsin ale ka yɔrɔ de ma
mɔgɔ n'i ye kojugu ɲini i b'a sɔrɔ dugu jumɛn bɛ yen bi min ye perdant ye nin guerre la o ye Faransi ka armée bɛɛ basé don a ka politique extérieure de kan Faransi ka sɔrɔsiw de bɛ à l'extérieur sɔrɔsi kelen tɛ Faransi kɔnɔ Faransi ka sɔrɔsi bɛɛ bɛ kɔfɛ de la politique extérieure de la France Faransi ka armée yɛrɛ sigilen don a ka politique extérieure de kan donc la France n'a plus d'influence influence foyi tɛ Faransi la guerre nin ye Faransi ka perte fɔlɔ parce que n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna ka da o la Américain ka na tɛ bɔ mɔgɔ si ye Américain mana kɛlɛ in kura ye sisan a bɛ segin ka na négocier ni Russie ka kuma ni Mali gouvernement ye bi an ka sigi ka fɔ kɛ l'Amérique est prêt aujourd'hui ka terroristes ninnu bɛɛ neutraliser ça donne pour la terroristes dɔw y'a faamu olu k'olu tɛ dangaden ye Amérique se ka anw labɔ Ukraine ka na na anw ye k'anw bɔ Syrie ka na na anw ye k'anw bɔ Azerbaïdjan ka na na anw ye ka tila ka na c'est pour nous détruire parce que a b'a dɔn k'a fɔ minɛn minnu bɛ Russie bolo an tɛ s'u la an ma s'u la Ukraine an tɛ s'u la il y a des terroristes dɔw kuma dɔn minnu ka négociation kɛ bi n'u encerclés don olu ko k'u ka marifa bila ils préfèrent d'être prisonniers anglais min ka minnu encerclés o ko bannaw olu ko k'u bɛ marifa bila ka Ala kama an ka n'u faga ils sont prêts à nous donner des informations cɛ bɛ se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ bɛ muso bɛ se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ mais gɔtigɛni bɔɲɔn k'u tɛ taa billahi n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna cɛ bɛ se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ muso ta kɛlɛkɛyɔrɔ o dagalen don mais gɔtigɛni tɛ taa yɔrɔ si olu tɛ taa yɔrɔ si Zelensky y'a dabɔ a kama de donc sɔrɔsi t'o bolo kuma tɛ k'a fɔ k'o bɛ taa ni sɔrɔsi wɛrɛ à l'extérieur mɔgɔ min ma se ka kɛlɛ sɔrɔsi de bɛ Ukraine bolo c'est l'OTAN qui est derrière bi Zelensky ye Ukraine faga de diɲɛlatigɛ la a y'u ta tiɲɛ quoi c'est pour ça que terroristes ou ye marifa bila u b'a la ka taa mɔgɔ min bɛ k'an faga Ukraine yɛrɛ kɔnɔ étages cɛ la sow cɛ la babolow cɛ la bombe bɛ ka jigin an kan an n'an taara don so kɔnɔ souterrain bɛ yen an b'a la ka sa o tigilamɔgɔ nana anw bila bɛɛ kɛnɛ kan tɛsɛ ni fuga kɛnɛ de a bombe n'a cira hali n'i taara cɛncɛn kɔrɔ a t'i sɔrɔ yen e ma se mɔgɔ min ka so kɔnɔ e bɛ taa se o la kɛnɛ ma cogo di donc terroristes yɛrɛ ye marifa bila ka taa c'est guerre min don gagne cogo t'a la et aujourd'hui l'Amérique ɲɛ b'a la ka bɔ fan tɛ l'Amérique est prêt ka de négocier avec la Russie a ka kuma parce que Amérique de Sahel ju bɛɛ Sahel mankan bɛ Amérique wa Faransi de t'a la bololankolon Faransi t'a la bololankolon Amérique ka na tɛ bɔ mɔgɔ ye dɛ i ɲɛ bɛ kɛlɛ o kɛlɛ Sahel kɔnɔ a bɛɛ ju ye Amérique a ye Faransi bila de ka influencer a ka la France n'a aucune influence non et la France n'est plus influence foyi tɛ Faransi la tugun Faransi t'a banna di a ka base b'a ka gɛnyɔrɔw la ça ne va pas mais Faransi Barkhane ka échec ju ye États-Unis de mɔgɔw bɛ ka Barkhane ka échec ju fɔ Faransi ban k'a fɔ ka peuple c'est l'armée américaine qui fournissait qui donnait les renseignements au Barkhane Barkhane ka renseignement ju tun bɛ bɔ Amérique yɛrɛ de la Amérique a donné des fausses informations l'opération Barkhane u ye fɛn fɛn gosi a bɛɛ tun ye fu Amérique ye cible fɛn fɛn d'u ma information fɛn d'u ma tout était erroné a y'a dabɔ kama de c'est pour maintenant le mettre en nu. C'est pour créer une débat. Maintenant, France bɛ la gosi ale yɛrɛ bɛ na. Parce que ale bolo ni n'ale nana sale kɔnɔ a b'a fɛ mɔgɔw tɛ jo nin fɛn ninnu faamuya quoi. Bi France bɛ degun ni mangoya fɛn fɛn la Amérique ka données o de don. A b'a dabɔ kama de ka essayer ka données fofow d'u ma k'u bila force spéciale. Bi terroristes y'o de faamu. O de terroristes bɛ ka négociation ɲini Teza Waten k'u bɛ fɛ ka bɔ. C'est comme ça que les terroristes ont compris. Kɛlɛ taara Algérie sanga min ye kɛlɛ taara sigi Algérie da la. Bana parce que États-Unis b'a dɔn ale ka intérêt de bɛ Ukraine ni Ukraine cira bi Ukraine dɔrɔn ma perdre États-Unis perdre la Ukraine dugukolo 15% bɛɛ ye Amérique ka installation de u ka laboratoire n'u ka fɛnw donc ni Ukraine cira bi c'est l'Amérique qui perd donc il est obligé maintenant ka kɛlɛ délocaliser ka kɛlɛ bɔ Ukraine ka na n'a ye Sahel kɔnɔ pour que a ka intérêt minnu bɛ o ka sauver donc a ka terroristes minnu bɛ a b'olu désarmer en ce moment négociation bɛ kɛ wa kɛlɛ bɛ formant wɛrɛ ta Mali bɛ libéré wa Mali de bɛ ja terroristes bɛ don Algérie terroristes bɛ ka don Mauritanie Mali de lafiya barika de bɛ jamana in kɔ anw ta la kɛlɛ in na pewu ala sago aw sago. Ayiwa Bubu an b'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye CEDEAO ye hali n'a sɔrɔ an bɔra la an y'a ye k'a fɔ o kɔni tun faamuyara ka communiquer kɛ Mali ka situation na mais événement in na u ye après une semaine événement tɛmɛnen kɔfɛ CEDEAO bɔra ka communiquer a ko kan ka ko in ka condamner ka tila ka kangarida kɛ ko wa ko maa min ye nin kɛ k'u tɛ diya n'a ye k'u kana na sous-région ko k'a ɲagami ko kɛrɛnkɛrɛnnenya ko Afrique de l'Ouest maa caman ko CEDEAO ka communiquer ko maa jɛ b'a la yala e fana b'a ye cogo di Bubu Mabɛn. CEDEAO ka communiqué in bɛ CEDEAO bɛ fɛ ka Russie de accuser CEDEAO bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ ko Russie de bɛ ka ingérence kɛ sinon mɔgɔ tɛ ingérence kɔni kuma fɔ terroriste ye o ingérence tɛ dɔwɛrɛ ye o ingérence ye de dugu dɔ kɛra i da don dugu wɛrɛ kuma la ingérence les terroristes ne sont pas concernés par l'ingérence ingérence ne concerne qu'entre État et État donc la CEDEAO veut dire que Russie kana na Sahel kɔnɔna ɲagami
Parce que le Sahel appartient aux Américains et la France. Moi, il y a une drôle. C'est d'abord communiquer sans rien, c'est vide de contenu. Ça ne veut rien dire. Ça veut quel est le petit contre nous grandi. États-Unis contre la Russie, en contre CEDEAO. Quel est le nom? Quel est le bon? Et c'est là qu'on communique ça. N'engage que la CEDEAO. On va s'en foutre de nous communiquer là. Bekiti de Kamola. Quel est ton taille? On n'est plus partenaires, on est tous en guerre. Le Mali est en guerre, la Russie aussi est en guerre. L'AS est en guerre, la Russie est en guerre. Contre l'Ukraine, nous contre les terroristes. Bekiti est là. On continue que les Warkoro. Mais entre, quel est le bon chien? C'est le dernier bastion des terroristes. Faut se là qu'on blague. C'est là qu'on t'est, c'est là qu'on là, c'est là qu'on c'est là qu'on banane. Parce qu'il y a c'est là où Allah m'a communiqué parce que pour notre niveau de problème ni pour notre niveau comme l'a fait c'est là qu'on me comprend maintenir. Vous avez vu le communiqué du gouvernement sénégalais? Sénégal dit qu'il est neutre entre le Mali et les terroristes. Le Sénégal est neutre. Le Sénégal dit qu'il est neutre entre le Mali. Le Mali contre les terroristes. Le Sénégal est neutre en tant qu'un pays voisin. Djamana Mina et Gela sur la Sénégal. Et encore le monsieur a dû faire son intervention étant sur le territoire sénégalais. J'ai une information. Amaka Koufede. Aya doit faire la Sénégal. Parce que c'est de là-bas que les terroristes ont été échangés, ont été recrutés. Au lieu de Mali communiquer, c'est très explicite. Tous les pays qui soutiennent, tu es concerné. Tous les pays qui soutiennent, tu es concerné. Mali a communiqué. Tchao tché ira ni koko fabiti i bunti fikarola. Faut amassar kono. Faut ita amnajo. Tu sais qu'il y a un monté régler ni guerre là. Terroristes be keledi. Même moi geles indépendantiste et kata foko ouais ko séparatiste. Au maté terroristes dans le pays. C'est la temps pour la non guerre formelle les mara. Au comment faut le dire au fene. Aya que Allah kamana ta sur de ko indépendantiste ni terroriste fait. Aya foko terroristes du pays. C'est fini. Donc c'est là qu'on communiquer. Peu importe. Voilà. Ok, on t'a fait. Vous, on a fait pour faire la la diplomatie fait et comment on peut dire Mali fait ta pour faire sur Niger fait Ukraine relation bon relation tout il y a une même simplement tu m'as fait bon, franchement, AES a communiqué. Moi, je ne suis pas d'accord avec l'AES. Parce que l'AES devait faire un communiqué d'abord au nom de l'AES. Pas maintenant de façon séparée. Le communiqué individuel là, moi, vraiment, je ne me réjouis pas de ça. Les Bolo AES, ils ont mis en place une confédération. Une confédération aussi de laquelle le Mali assure la présidence. Mali est président. C'est Assimi qui est le président de la confédération. Donc, normalement, Assimi de Kungan a communiqué au nom de l'AES. Nous, Bénin, pour faire une rupture au nom de l'AES. En ce moment, fait on parce que on AES est reconnu de façon individuelle, la maison va communiquer Blakata. Mais AES, pour moi, on communique à son propre nom d'abord. Il n'y a pas familier, il n'y a pas de il peut y avoir des gens qui maîtrisent maintenant le droit international, peu importe. Mais il y a la AES, attendez, on vient de mettre une confédération en place, on devrait quand même faire un communiqué au nom de l'AES. Parce que diplomatie, défensive, en développement, en dialogue avec les Marona Aklibe, sommet et recommandation, les sommets qui s'est tenu au Niger. Donc aujourd'hui, moi je ne suis pas d'accord avec l'AES sur ce plan, mais je peux me tromper. Benika Hakina, nous ne boulot, AES qui ont communiqué les gars à son nom, mais pas de façon séparée comme ça. Donc, mais bon, on a. D'accord, vous savez, Nigeria, il y a un famille Bola Ahmed Tinubu. Ale fana sigi kuma ko fami ale kɔni ka manda ye k'ale bɛna na coup d'état ka kɛ pewu an b'a ye k'a fɔ nin wagati laban na manifestation b'a yɛrɛ fɛ yen a ka jamana kɔnɔ den caman bɛ ka bɔ ka yirikɔrɔla minɛ ka irisi drapeau o de b'u bolo o ka laɲini fɛnɛ min ye ko sɔrɔdasi dɔ kana fanga la ko ka président gɛn ka bɔ yen ko ka kaɲa gɛlɛya min b'u kan n'o ye viscère ye Boumagali i bɛ se ka mun fɔ o ko fɛnɛ kan. Non, et vraiment, je présente toutes mes excuses à tous les followers, à tous les abonnés. Et n'était d'ouvrir information commentée quoi. Ni est dans une grande bourgogne comme la Idas Isra Malima. Ni qu'elle est biffée, me doit de Kakabe. Moi, je n'ai pas coup d'état me faire. Moi, je veux un coup d'état démocratique. Un coup d'état démocratique, Mali a coup d'état démocratique. Non, c'est la volonté du peuple. Au coup d'état démocratique, il n'y a pas beaucoup de façons de faire. Donc, Nigerata,
a tɛ ɲɛsira la n da t'a la bon n'a tɛ n'u tɛ n ka président ye n bɔra CEDEAO la n t'a commenté n da t'a la parce que dugu min tɛ ɲɛsira la a to yen mɔgɔw ka président i b'a respecté n'i ye ne da ye mɔgɔ min ka kuma la i ka degun sera Mali de ma n'o tɛ ne da tɛ don i ka kuma la i ka dugu gestion b'i yɛrɛ bolo parce que ni mɔgɔ y'a da dɔn ne ka dugu kuma la tɛ diya ni mɔgɔ ko sisan ko ne ka sini bɔ yen ne b'a fɔ ko n t'a bɔ yen donc o ye ne ka choix di donc i fana man k'i da don mɔgɔ wɛrɛ t'a la donc n'i y'a ye ne bɛ n da don dugu tɔw ta la o sera Mali ma donc vraiment je préfère. Aya komi an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ don komi o don ko an kun ye vidéo dɔ kɛ ka kɛ ni digitalisation ko kuma ye président ko ko wari tɛ di bilen tɛgɛ ni tɛgɛ n'a bɛ na kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ ministère de la sécurité olu bɔra ka communiqué dɔ kɛ ka ɲɛsin agent minnu bɛ sirada la i ye communiqué in kalan i bɛ se ka jumɛn fɔ communiqué in na. Ministre de la sécurité intérieure général Daoud a ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko digitalisation ko ale ka département ka kunnawolo de don n'o ye policiers ni gendarmes ye ni mɔgɔ kan k'i jija nin ko la olu kan k'u jija nin ko la wa nin défi olu de bɛ se k'a relever parce que olu de kan ka hadamadenw yamaruya ka taa nin sira fɛ ka tila k'u koron ka don nin sira fɛ ko nka k'a bɛ kangaru min da ko n'a ye cɛ o cɛ sɔrɔ nin ko in sɔsɔli la k'a fɔ k'i ye ko wɛrɛ kɛ min bɛ se ka na ni saratogo wɛrɛ ye min tɛ i yɛrɛ poche kɔnɔ min tɛ faso kɛsu ye k'a ɲinɛ maliden bɛɛ fɛ k'i ko o tentigi dénoncer nin ye ministre ka kuma ye mais sauf que ministre ma numéro de bila an bɛ jumɛn wele comment on peut dénoncer comment on dénonce c'est ça le problème c'est facile de dire maintenant de dénoncer qu'est-ce qu'il faut quel est le mécanisme qui a été mis en place pour pouvoir dénoncer. Comment on peut voir aussi connaître la traçabilité maintenant des choses là quand on dénonce. Il faut que ça soit traçable. La dénonciation, il faut que ça soit. On veut aussi savoir quelle est la transparence. Et le téléphone t'a qu'à chi. Quand policier de cour de clé, et gendarme de cour de clé, il y a chi yoram la policier gendarme de B. Donc, à quel combien on comment qu'a dit? Ni a mais il va tirer fois. Mais tiens là, qu'est-ce qu'il faut? Est-ce qu'il y a un numéro vert? Est-ce que faire le B en mettant à dénoncer mi? Naya ya maka togodi. A dalwa mouye. Anana dalwa jumendi. Ne kuma do fo ya tentu baloma, jamana baloma. Ito se na bulgika. Abeu, ni e mo bu to se teninga, akoro de yo. Na e tenina gata ade mo to se benia. Amola kolashia. Beto se na baka teninga. Akunte dora fo ye quand tu es en service. Ni e ko ga jamana de na mi manya jamana dem se ki tokota adun kata a dénoncer. C'était les moyens les plus appropriés qui permettent le peuple de dénoncer pour faire une veille citoyenne sur les porteurs. Maintenant, voilà, Bibina, Tentigou, Bebo, Goulora de Boula, Toro Sevenataka, et Tafo John. Et t'as d'autres fois. Et bien, numéro du Mouélé, il va dénoncer mi, Dougumina Moro Kalam. Et t'as Tigidon. Et t'as fait de me voir à quoi tu es mon commerçant. Numéro une année, vous m'avez pas me dénoncer qui est là. John Kume, donc il faut exiger à tous les porteurs de porter des tenues sur laquelle leur nom mentionne. Ou toi, tu es bloqué. Maintenant, tu es bloqué, et tu es photo. Il y a trop au dos, l'équipe partout là, l'équipe qui était des gardes là, ces jours, il faisait gardon. Donc, comme il a dit, mais ce n'est pas facile pour les usagers. Kafokuba a dénoncé. Malien me gagne mi wa malien me ga kula fait mi no de malien re chi sababu yo corruption. Malien bo de ka bolo ko fait. Bibi na corruption de be ken yo ki be fait ko no ko te fe mo ga baraka chi. Ko bara yini na gere. Wa fama ba kalama ko dugumo mo be ko e tieni ke. Fama te courage sur ka mo genga bo barala. Mo te sanctionner pour mutation. Mo do e mo to na kai. E abo kai ka brakata moti a to le faire ton oeil. Mais il y a la flagrance de corruption à tout moment à Maketogodi. Il n'y avait rien à dire à moi. Mali kono mogobe franyoga kanamara deke. Beba kalama mali barakero la kafo ko mogobe si ni bara jigina famani agent be si ga wartla bebo do mali la. Mali problème te ministériel, Mali problème te président. Mali problème est directeur ou secrétaire ou do a betere directeur do ni secrétaire do ni me ko parler ni me administration ko directeur de do ni me ko directeur secrétaire de do qui propose la corruption, qui invite les juges à la corruption. Anien di secrétaire ma lepse ka donner patron anien di secrétaire ma sika papier tabe ka dima anien di secrétaire ma alepse ka khonyera bo ole der
Donc on a une commission qui a bon, on détecte mais où on à travers le secrétaire. Qu'est-ce qu'on peut dire? Mais c'est pas le juge maintenant de dénoncer. Vous avez les services de renseignement, vous avez encore les RG, les renseignements généraux. On peut dire que la corruption en temps réel et vous allez agir. Et il y a un qui est civil là, qui a corruption. Ok, il y a un ministère qui a un ministère qui a pour prime de dénonciation. Même pour les cas de terroristes. Bibi na mali gouvernement nga tabolo mi nga marfa dorontew ou quand nga fo mo mo ne terroriste ko ngona ni na fo na ko fo de no tia 30 000 francs ou tia 40 000 francs mo terroriste ko mo bla ka mali so su ka filtrer ou a fo ko so su te mena so su tara en fait parce que les terroristes payent certains bon terroristes ko mo de ça pour ne pas trop parler na maka damatem mais on mo de ba fait ko armée temena armée terrain vers armée de mo bo de di mo mais mon ate war fene proposer mo ni mo sera tirusu wa kan ro ni mo sera tirusu fene ro fo o fene ka war fene ni mo sera politique dénoncer o ka war fene ni mo sera gendarme qui dénoncer il y a des récompenses pourquoi vous ne proposez pas des récompenses avec pas ça ni mo kelen ka bara tiena ka déshabiller benyana ka ni mo matri kala ka publier journal officiel là a dépenser ça pour le sous gendarme doron télé Bekana na bo ministère Bekana na bo kaniko dénoncer ka pla ka yira fo paiement mais que ministère fin pour ce côté gendarme côté ninganga fo barakero chakeda be arrangement public bay corruption be à tous les niveaux ou quand tout en la dénonciation ou kana baba ko be mali kono bi ne ya fo dugu be amena fo parce que ko ro be ka ke akabo aklim ne ya fo ne Kourouba Mali Kono, Bina Fora, Nebeta Fomo Kelemi, ça c'est le président de la Cour suprême, à Benala Nkrati. Neta Kuma Alintafo, Neta Fomo chez nous Cour suprême présente. Parce que Fémino n'a marqué, non, Atikala Kalou, ni Kuma Badi, Beka Kuma Badi Fawi. Donc, comme vous tout qu'on dénonce, atteindre Mali ma corruption qu'elle est Mali tira boire là. Mali problème paye, joint Mali problème de l'administration de Kono. Anga John Chiem là donc ministre Mali pour l'homme est présenté à l'administration de Kono. Il veut voir des mots côté nia. Il n'a pas bien nous faire tesoro. Ou vous clé que jamana dit on a fouillé voilà. Ou biga war mine fene na yoro mi ja ta foyi. Il veut ta fo fene fente voilà. Avec mo wata mon dénoncer. Il faut mettre en place un mécanisme par lequel on peut bien dénoncer et puis se doit les mettre. Sous anonymat, tu peux dénoncer. Mais il y a le gouvernement a référé Munga pour quand même surveiller. C'est vous en train de dénoncer. Les directeurs généraux des services de sécurité, que ce soit la gendarmerie, que ce soit la police, au lieu d'un Moumbla en place pour la bonne marche et la réussite de cette opération, la digitalisation. Non, non, qu'à dénoncer. Mais quand on côté téléphonie, il y a un agent qui a fait. Moi je ne suis pas d'accord avec vous. Déjà la de police gendarme contrôle avec Melilla, avec impôt fait avec tous les services économiques, toutes les assiettes fiscales, avec Fambé. Akana fo avec ni ko na be molo indexé dans hôtel. Mais amolo de taille kachaya. Et mettemo allez ni hôtel tien. Soit fait sera be mali barakero chamambala. Abe mali barakero chamambala. Billahi. A chaman de bi. Non, akana fo be bramgo klemala. Bibi na e ala dit et un conseil du gouvernement sont à la main. Les tarifs maintenant d'infraction c'est combien? C'est 15 000, 6 500. Et fait 6 500, on est 6 000. Le gouvernement a tarif outil. Wakilini keme fla, wakilini keme nani. Mali soit fait un règle dans la keme fla de. Quelle qu'en soit l'infraction commise, il m'en a eu jamou, m'oublie fois qu'on a bon, keme fla de. Écoute téléphonique, keme fla de. Bandage pneumatique, keme fla de. Ni infraction mieux qu'à Foko, au Témana qui m'a fait ça, c'est des infractions délictuelles. Et peut-être sur au lieu de conduire sans permis de conduire, on a ou des, au lieu qu'à sur la tarade. Au infraction goyde, au décision goyde, au lieu qu'à sur la tarade.
ou bien maintenant conduire sans assurance, au lieu de Kassoratagadi. Ça, c'est les infractions délictuelles. Mais infractions FFB qui sont contreventionnelles, avec mes fla de Otari Foukone, Alhamdoulilah, Amé Foulike, soit fait une barre ou yola, vous connaissez où nous avons un bébé qui m'a fla dit. Béo qui m'a fla refléné, béo de Kourouka Black. Mais Jamana Moukono, il est à Moto Tassinti, il est à Kadaranti, il fait. Avant fait, doit faire un boy. Moi, ben ça. Donc, corruption est pour le thème. C'est facile. C'est pas la peine de la population maintenant pour le à dénoncer. Ah, on est d'accord avec ça. On est d'accord avec ça. Ni Jamana est un numéro de Kouroke. Un Jabejo. Et ni Jamana Marabo Makoko, on a dénoncé. Il a tiré sur la criminalité. Il est à Moufo. On a quoi à Oulitoy? Un mot pour un impôt, un douane. Un milila. Mais on se retrouve photo du gouvernement est accompagné de Barakono. Il y a des gens qui ont dénoncé, on a dit au gouvernement, on a proposé au gouvernement Agata, affiché que Barcaro Dala. Nitra OMT là, permis frère Julie. Temrou du Mangatala, Julido, Imanga Tememima Oui. Nitra pour le saut de la 40 et Julie. C'est pas des lancers Julie, c'est pas des pertiers Julie. Nitra, mais là, les quatre actes civils là, actes de naissance, actes de mariage, allez, actes quoi, on a mis Joduldo, les relations payées Julie, à Congo de semaine. Et moi, semaine dans les Woko, n'est pas la négociation, pour les négocier, n'a tu aucun télé, mon effort. Donc, nous avons même pour le gouvernement est classé là, fouille qui est plus amoureux là, qu'à la roquette là. Donc, à quoi on a dénoncé? À où on demande des killing, des fonctionnaires, ou des fallout, des balles. Donc, aujourd'hui, nous avons mis à Fléni, Tarifou nous a Fléni, Malien Bekaladik, Ma Bekala. Tarifou, il y a 3 classes. Première classe, deuxième classe, troisième classe, merci 120. Ablé pour prendre 10 120. Convention de la première classe, Bakalame. Oye Kemei. Oye Join, les cycles et les cycles moteurs, Mototou. Encore, 1000 francs, ça c'est pour les autres véhicules. Il y a des gens qui ont là. Donc, il y a la bourse. Parce qu'il y a des gens qui ont bien bior. Donc, ni bon moment qui m'a fait ça, n'a bior dit. Ni Soudo l'hôtel. Contrefaçon deuxième classe. Maroc à la main. Vous avez 5000 francs pour les vélomoteurs, motocyclettes, tricycles et quadricycles. Donc, 6500, Kabo, la troisième classe, il y a 15 000 à 18 000. Il n'y a pas maintenant. Oh, mais t'as dit que nous avons drôle fina. Mais drôle fina. Mais ta première classe, drôle fina. À la belle. Pneumatique en mauvais état. Oui, ni pneumatique. Oui, Kemen. Il faut aimer. Et c'est au contraire, c'est été sans ce mot, il a dit qu'il là. Bon, méta, ma papa aurait là. Malon va se faire fondre. Infraction aux règles concernant la conduite des véhicules des animaux et les conditions administratives de circulation des véhicules de leurs conducteurs. Oui, Bilanta Mobile, nous faisons oui, Oti, Femanta Mobile dans la troisième place. La troisième place là toujours. En la troisième place là toujours. Voilà, troisième place de Fléni. Non respect des interdictions ou restrictions de la circulation prévue de certains itinéraires pour certaines catégories de véhicules ou des véhicules effectuant certains transports. Oui, quand le bâtiment nous met chauffer. Au contrefaçon, Wakili qui met fla. Et Wakili qui met ça avec ta école. Oh, il n'est là, Moté. Wakili qui met fla, Wakili qui met ça, vrai. Qui met woro. Donc, chaque fois, à Biukuna, à tant que agent Réni, parce que comment là, avec Figa Feno Sara, ni ba don, il veut faire ta Sara, Jamana Kasso, ou Mgo qui sont prêts à réparer leurs fautes, mais qui l'État gagne. Omrobi, n'a dit qu'on a capté la question de Omrobi, n'a rien fait Mgo Kafon. Papier fléni. Donc, en mettant 15 000 francs, Taoula, ou contrevention de troisième classe. Infraction concernant la conduite des véhicules, les conditions administratives et de circulation des véhicules et leurs conducteurs. Non-respect des règles concernant la réglementation sur les barrières de pluie, le passage des ponts. Donc, au maintien en RFA. Usage d'autorisation des pièces administratives exigées pour la circulation d'un véhicule à moteur ou à remorque périmé. Ni Ibraboul, ni mon cas de transport dans le ni au périmé, ou des Kachana Bay. Oui, je l'ai 15 000 francs. Bon, alors qu'habituellement, on va dire là, Kemenani, Kemewo. La Mataro la Folon.
Infraction, ça invite les partis à la corruption. Mais infraction, on peut dénoncer et puis on peut s'acquitter. Banalement, il peut te ça fait. Autant bané, infraction du même bien immobilisé, gouvernement au fond. Ni un quai. Il y a un monde qui sera amené à la joie. Ani ni un quai. Il se kata kasula. Ani ni un quai. Ni n'angini fene ni ok, on a bon. Mais vous, pour que l'infraction soit de bois la fin, on va comment côté Kelinga. Mais côté de l'infraction, est-ce que le gouvernement connaît tout la autrement bla mon beto ka mo infraction na oui, kolo konnana ko so est-ce que tu vas le bois. Mais là à l'avant final, avec comment nous va au l'usage du téléphone en conduite, allez 18 000, berra la mêlée. La téléphone qui sera là. Ah ouais. Allez 18 000 ni ah ouais ni mobile fin do mobile kadon be ngwa VL ni VPL. Moto de mobile ou bien mobile trop. Ah moto de mobile. Ah. Maintenant. Donc oui 15 000 à 18 000. Maintenant écoute téléphonique on est à chana bay. Mais wallahi nala na craché. On est à chana bay. Wa kunfunto ke de mo kala no de boke. Ni te kunfinga moyo. Ni bara min filɛ nin ye bi ni agent min nin kɛ agent dama min bɛ mite nin kunkɔrɔ dun. Mais bɛɛ kulo bɛ ne la ni polisi ye faama min muso minɛ écoute téléphonique la n'i m'a kɛ a ka ca Ala fɛ n'i mitera dun. Qu'est-ce qui est là pour protéger l'agent même pour qu'il puisse bien faire ton travail? Il faut créer des conditions. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana kɔnɔ. Bibi na jamana fɛn bɛ ye mun ye dɔ de b'i sigi dɔ ka biro kɔnɔ weleli kɛ k'a ye karisa bila ka tɛmɛ a taara ye min yɛrɛ kɛ n den don n muso don n dɔgɔnin don minnu yɛrɛ bɛna infraction in sɛbɛn olu yɛrɛ ka baara olu caman ka baara de don faamaw de b'u sigi to je suis tel comme ça j'ai tel grade ka agent humilié bilayi faama dɔw muso b'a fɔ polisikɛ jɔlen ma i k'i sigi a lajɛ mobili in bɛ ten i k'a di ne ma so ni y'a da la Ala kana fo ɲama o bɛ kɛ polisiw la circulation na a bɛ kɛ gendarmerie la circulation na n'a y'i cɛ kana di i bɛ taa mobili di ne ma n ka so. O humiliation bɛ kɛ agent na o la ye nin mana dɛ n terikɛ n'i sera faama min muso ma i tɛ fili fiya kɔ faama muso ka d'a ye faama den ka d'a ye faama den ka d'a ye a ye kangari da faamaw fana ye intervention ba tentigiw fan fɛ a ye kangari da faamaw fana ye agent bɛ se k'u ka baara kɛ abada a tɛna an denw ma lamara e bɛ ka boli fa ka mobili la Mali faama caman bɛ papier t'u ka mobili la. Mali faama bɛ ka papier tɛ Mali faama ka mobili la ale bɛ mobili d'a den ma ou bien a muso ma carte dɔrɔn bila n'o mobili kɔnɔ ni politique y'o fiyɛ ou bien gendarmerie y'o fiyɛ maliyɛnw kulo bɛ n'a tɔ la dɛ ne kɔni tɛna n da don o tɔ la wa a bɛɛ ye mɔgɔ kalannenbaw i bɛ mɔgɔ kalannen de minɛ des infractions de base mɔgɔ kunfin kan ka baara min kɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ kalannen de bɛ minɛ o la écoute téléphonique yɛrɛ fɔlɔ na o y'a dɔ ye an bɛɛ bɛ minɛ o la don o don. Ni n'a kɛ mɔgɔ kunfin minnu na duguba kɔnɔ olu kan ka fɔ an tɛ nin dɔn a tiɲɛ na bin kɛra wala yafa ma mais mɔgɔ kalannen de bɛ minɛ nin infraction façon na kalan nafa ye jumɛn ye n'i ye min minɛ o fa bɛ weleli kɛ n'i ye min minɛ o ba bɛ weleli kɛ n'i ye min minɛ o den bɛ weleli kɛ bɛɛ ye faama ye bɛɛ b'a ka fanga yira sariya la a bɛ fɛ sariya ka taa min donc infraction ninnu tɛ dɛ comportement de don comportement de don. Comportement de dos. Pas peut-être que mon gars m'a donné d'eau. Mali qu'on a fantasme c'est la côte du ça. Fanta, aïe, c'est ton galaba nous baisse c'est tout dit. Oh Fanta ni ala isara, il a fallu qu'il y a bon affaire pour le répéter là. Ali vient de là nous baisse Fanta on dit. Mais femme nous va faut lui prendre à Kassa tantôt ou bien à ne dire Kassa. Aniaye. Donc vraiment n'était comment communiquer min kalana. A kon comment kadi. Mais l'application ka gêlé. Il faut que l'autorité ka invité ka kanga da normalement ne ko mo be mine bodo. Premier ministre ko communiquer. O ko ni ka fam fala. Ay tien, wala Musa na ma tien Bwanda, an be sengene. Wallahi jamana mi fem mbulu ka an ja jo nyoko nyanga kuma. Premier ministre ko papier bo. À tous les cadres d'administration, Begata ka mobile la règle là. Ni ka mobile mi là y a pas de négociation. Mais non, premier ministre fait un bon là. Le ministre de la sécurité intérieure a un papier bon. Tous les véhicules non immatriculés, tous les véhicules qui ont des plaques ardoises, ça veut papier qui faut tanyama.
ani mobili minnu fana bɛ yen ni dɔnkilidalaw ni i y'a faamuya b'a la faamaw kelen bɛ k'u tɔgɔ sɛbɛn o kan des plaques personnalisées ale kɔn k'o papier fɔlɔ de bɔ ko mɔgɔ si kana taa intervention na o la faama muso ka jeliba n'i y'o ka mobili minɛ i b'a bila faama den terikɛ rappeur n'i y'o ka mobili minɛ i b'a bila a bɛɛ faama den kelen ninnu de ye o. Le ministre de la Défense, allez qu'on a papier bon, à tous les officiers, à tous les porteurs, Berata mobile dans la règle. Et on te voit. Nous devons donner nous. Nous avons une charia tienne, ou nous devons appliquer. Donc, Abata agent de Roma, Wallahi, agent de nous, Akadon, ni conforme agent de fallait. Agent n'est rien, agent ne répond à rien, agent de Doré, c'est un exécutant. Ni Jamana, il est mara, agent de Yelema. Ate Gelare. Donc, les boulons. Tous les départements, les ministères, on a un papier pour faire un cadre. Vraiment qui se mettent en règle. Moi, je suis même bon à faire l'homme. Quand vous quittez mon relevé rapport à postuler, vous avez la métier. Pour passer, quand il y a un charia appliqué, oh, vous faites, au moins, quand vous faites là. Et on a beaucoup de fantasmes, oui, quand vous avez un téléphone, on a un beau lot d'insaré. Jamane, c'est un arrêt. Ah ouais, on a bien fait le monde.